bi ame trataduna janvier kalo kile mugani kele ambalma o bisimila amalak cuka don kibaru keneka olini tanu ambo ke ka nyashi malifini tigi koni bela jelen kilingili nama ambalma o kibara munu mambolo kada kulu kan ore mali ekol karamugo ulu koni barabla wore fene kon damne bi mun kunta kala kon beta kile tan nanna ni o damne la bi tratado janvier kalo kile mugani kele kibara munu sirama ulu koni ayire ka foko jumado janvier kalo kile tan wolonvla mali ministre som kon ka baranya shilendo siki ka foma aleni ministre som kon ka baranya shilendo furuba chaw kon nyena bolima ulu kon ni ekol karamugo ulu kon ka hage nyini jekulu kon sigi la kapma uka barabla kon ukum kon nala ngani mo gofla nunu kon ga sigi ka fo ani sahaba mabe sabla uma ben fola mali jamana nyamo ulu kon ya yire ka fogo mali kon be la halam kono sanno lakana balia aleni soro yere kon fenete boli ke ko sebe ko o kama ulu koni be anyini mali ekol karamugo kon fe ko ugala nyini nunu koni ulu tena seka abedu uluma ga ukoni be seka doni de uma o fale koni mabe mali ekol karamugo ulu koni ga hage nyini jekulu mugo ma ulu koni fene maso jamana nyamugo nun koni ka folima ekol karamugo ulu yere koni fene jolendo yere la ni koina sabla ulu koni ka fola ko mali jamana nyamugo ko ukoni be seka ni koni kuin kon ke uleni o koni nye ko mali barakela koni bela jelen kelengelena ko usara wari sigiroma keme ko kamugan fara uka ko ganiya ye alibi ulu koni ka farankuin koni tega seka ke anyema ko ubani koni nedu ko sabla ko nyena wolomare do ko kada ha ko ulu koni ekol karamugo ye o kama ni manunu koni masai ka nyogo ye kuma konnala o koni kele ekol karamugo ulu koni fene barabla wore buluda mundamne la bi trata do yere janvier kalo kile mugani kele ni akunta kala kon beta kletan nanna ko wa fene ko kada bela jelen kon kuluka mali ekol karamugo ulu kon fene be ka tama ba kon fene la bentuguni o kanga ke alamusa do janvier kalo kile mugani saba wala sa chuga amna ku ka ni sonko ya kon yire ko bara umu kon nala kibara bare mambolo kada kuluka ore ko mali finitugu ko ulu kon kanga do kidal ni janvier kalo ina kibara mun sarama ni ko ina ule ya yire ka fa ko accord d'Alger ko siga fom kon kera o kani do franchise kon na o ya yire ka fogo mali finitigu ulu kon mena do kidal kame wakati mina iko sisan ko finitigi munu yere kon fene kan kata kidal ko o mawu yere kon fene be do ndo kaba ko finitigi keme damado ko ulu kon ka labe umbe sabatilendo ko wala sa ubise ka ta kidal chugamna ko ame wakati mina iko sisan ko ni finitigi nun kon be gawo ko ga ko ni ya takalaje ko nunu yere kon kun kan kata kidal kunun tenendo janvier kalo klemwa ko ga o takali kon fene borama ko sabla nyogoyen do kon kan ka ke jumado janvier kalo kile mugan nani ko u kon be o nyogoye kon jabi makono kon yaye ko tenendo o kon tagali bolama ko nyingal do kon nebe no ko ulu kon ni jabi kaka ko sabla jen tomba o kon ka kele bulu be no nanko mako minisma france fene ka kele bulu be no ni o e barkani ko yala ni mali finitiku kon fene taraye no minisma walma barkan ko ulu kon ka bara benake jume kerenkere ni yala ni mali finitiku kon fene be yorola ko walma mali finitiku ulu ni manu kon mena seka je ka baraw koni ke nyogon fe chugodi ko o koni fene be kan ka sebenti ko kabine ame wakati mina ikosta ko ni infinity ginu koni kunga nga donga bampe u ka beni janvier kalo klem gwan nanni ko ga ko ajire la ko kuma m koni kan ke o jabi koni makono folo ko amana ke chugo mali finitigu ulu koni be don ka beni ni janvier kalo en koni labain ko wa fene ko ka yire ka fo ko kabini samba fla aleni tandani o koni be mali finitigu ulu koni ni yoro ko falen koni je kibara wore mambulo kada kulo kan o de mali jamana nyamugo president Ibrahim Boubacar Keita mali finitigu ulu koni ka sambidrun konontona nyana je koni ukumu konnala ale koni bora ni ka jate do koni fo mali de koni nyana jamana nyamugo ale yere koni ka fola ko mali finitigu ko samba fla aleni tandani koni konnala ko u koni wala jugu tabaga keme fla koni ne bone anina ko wa fene ko keme dabado ko uye ulu koni fene nyena mamne ko o koni bare mali finitigu koni kan ka fumuna ko ni ya tagalaje ko lakana bara koni ka gele ko ga ko o benata mali finitigu ulu koni ye u jenioro fi mali koni lakana lila ko mali finitigu uni fulika kan ko sabla kele koni mana gele uma chugo ko ube mine chugo koni sorala ko sabla sante mele koni nani o e samba fla alen tan kono dai ko o koni kela sangele mambaye mali koni fene bulu sabla ko jul chaman koni bona
ko finitigiw kɔni joli bɔnna i n'a fɔ dugudenw yɛrɛ kɔni fɛnɛ joli bɔnna cogoya min na ko hali bi mali finitigiw olu kɔni ka u cɛsiri walasa cogoya min na u bɛ se ka dankari kɛ walejugu tabaga ninnu kɔni na cogoya min na ko sabula n'i y'a ta k'a lajɛ ko jatigɛ wale tabaga ninnu kɔni u ma don an ka dugu kɔni kɔnɔ ɲuman kama ko sabula u bɛ denmisɛnninw joli bɔn cogoya min na u bɛ mɔgɔkɔrɔbaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ joli bɔn ten cogoya la ko o kama ko labɛnw kɔni bɛ sen na walasa cogoya min na malidenw olu kɔni joli kana bɔn bilen k'a sababu kɛ lakanabaliya ye kunnafoni kuncɛla kibara wɛrɛ b'an bolo ka da tulo kan o de ye an sɔn ko tɛnɛndo janvier kalo tile 20 mali finitigiw olu kɔni ye dankari kɛ jatigɛwale taba maa kelen na kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko menaka kɔni sira la an sɔn ko jatigɛwale tabaga dɔw kɔni ye walejugu ta ka mali finitigi dɔw kɔni sɛgɛrɛ ni mali finitigiw kɔni ye u jilaja ni jatigɛwale tabaga ninnu kɔni bolila ko ga mali finitigiw olu kɔni ye u ka maa kelen kɔni bɔnɛ a nin na ko ni walejugu tabaga ninnu kɔni bolila ka u ka kɛlɛkɛminan dɔw kɔni fɛnɛ to ko o yɔrɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛɛ la ko wele kɔni bilala finitigi wɛrɛw kɔni fɛnɛ ma an sɔn ko ale ni menaka sira kelen kɔni kan walasa cogoya min na olu kɔni bɛ se k'a lajɛ n'u sera k'u tɛgɛ da ni jatigɛwale tabaga ninnu kan kibara wɛrɛ mana sɔrɔ o kɔfɛ an b'o da aw tulo kan an balimaw ni kibaruya ninnu de tun b'an bolo ka da tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ